السميع من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. An baden lamɛnnikɛlaw, jamana kɔnɔ, jamana kɔfɛ, an b'aw fo k'aw koɲuman dɔn, k'aw barikada. Nin waati in na, nin y'an bɔlen Jɛbɛ, an bɛ bada de la. Nin waati in na, an bɛna minɛnw don kuruw kɔnɔ ka ba tigɛ ka taa dugu la min tɔgɔ ye Kɔnfɔn. Jɛbɛba belebeleba in, nin y'an ye o de danga la nin saga in na, ka bɛn nansara kalo tile 2, san kalo 10nan, san 2021, ka bɛn safari kalo o tile 25 ma, ka bɛn Alakira ka hijira san 1443, ka bɛn o ma. An bɛ Jɛbɛ bada la ni Ala ka diɲɛ ye. A balimakɛ a n'a ka garibukɛ, Ala ka diinɛ ɲɛfɔla, Ali Badara Sangare. Ni Ala sɔnna, n'an donna kuru kɔnɔ, ni fɛn minnu kɛra yen dugaw la, a bɛn'o mɛn. Ka deli Ala fɛ, Ala ka jamana in kisi, ka jamanadenw kisi, k'an bɛn Ala kɛra bonya kama, maa ɲumanw kama. Sɔli ala rasulu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. سبحان الذي سكر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلب. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. بسم الله. An y'a daminɛ ni Ala tɔgɔ barikama ye. Tanu bɛ Ala ye, barikada bɛ Ala ye, Ala min ye nin fɛn ninnu karaba anw ye k'u kɛ yɛlɛnka fɛn ye, k'a sɔrɔ ni Ala ka karabali kun tɛ, se si tun t'anw ye k'olu ka nin karaba k'u kɛ fɛn yɛlɛnka fɛn ye. Ala an kisi ka b'u tɔɔrɔ ma. Ala i ka u karaba an yɛrɛw ye, k'an se an seyɔrɔ la bonya kɔnɔ, hɛrɛ kɔnɔ, kisi ani tanga kɔnɔna na. An badenw, nin waati in na, an bɛ ba sanfɛ. An jigi dalen bɛ fɛn min kan sisan, o de ye Ala kɔfɛ, an jigi dalen bɛ batigɛlaw de kan, n'o ye kurunbolilaw ye. Ok, o b'an miiri jigi Ala kira ka kuma na, sallallahu alaihi wa sallam. A ko k'an ka sababu minɛ ka Ala minɛ, walima an ka Ala minɛ ka sababu minɛ. O tuma, n'o kɛra tiɲɛ ye, o kuma in, i b'a ye sisan, siga t'a la, anw jigi bɛ Ala kan ani sababu, n'o ye kurunbolila ye nin waati in na. O tuma, an bɛ ba belebele in sanfɛ jamana in kɔnɔ yan, Mali, k'a deli Ala fɛ. Nin ba in, an y'a ɲini Ala fɛ, yarabi, pɔnko, Ala k'o nɔgɔya yan. Pɔnko, Ala k'o nɔgɔya yan. Yarabi, dugu ninnu, Ala k'u taa ɲɛfɛ. Jamana Mali, Ala k'a kisi. Mali, Ala k'a taga. Malidenw, Ala k'an don da kelen fɛ, k'an bɔ da kelen fɛ. Ala k'o k'an ye. Kɛnɛ in kan, an bɛ foli ɲɛsin an ka sababu ɲuman ma, n'o ye Serifu Aseyidi Usumani Madani Hayidara, k'a barikada, ka waleɲuman dɔn. A ni ce a seko la anw ye, a ni ce jamana in dɛmɛni na a seko la. O tuma, foyi t'an fɛ, dakuruɲɛ fila foli k'o kɛ aw la. An baden jamana kɔnɔ, fɛn o fɛn tulo b'an na, fɛn o fɛn ɲɛ b'an na, jamana 200 ni kɔ, an ka foli b'aw ye, an ka dugawu b'a ye, a n'an ka barikada. Aw balimakɛ don, Ali Badara Sangare, ka bɔ Sirakɔrɔ jɛda la, Ngolobugu commune na, Joyila mara kɔnɔna na. Aa, baji in ka bon koyi.